Yeni cɛ bɛ mankan wa a t'aw la o fana min bɛna n dabila aw da la wala hali ne ka wuli n ka taa n mago la o ka fisa ne k'an sigi k'aw ka kɔngɔso tɔmɔ kan ninnu lamɛn n'Ala mi yasira k'a b'a d'i ma di. Home Nous Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu magobe titi qualité nymauna. Ao 100% coton. Ayeboli jona kana bergona business center la. An sigile no bamako sukuba kono énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino fleni. Na magobe kuna funi awera aywa. Ayeboli jona kana ngani tisi nyman no segere. Tu peux pas ça? Ni mon dans la souris. Oh, afla. Hein? Mais les talons ne me prennent pas trop, non? Hein? Bita bolo na dia. Ok. Nse anti. Ani bolo tan ma kona non. Mbadoma. Buramuso dun. Ma. Comme buramuso ben. Atrasukula, karena sama. Monsa. Nasa. Est-ce que fate est la yere? Eni alate midi yere temena kaba ko tara nasana. Ebe kari ko ma fone nyana fene. O nabi motuma dum ko bi dun. Mama uri jona bi bara chona baramse nuchara uri kama. Ko di sade? Yare e fa ka bara ko man chane ma. Ko di? Ma utesa. Sɛbɛn ko in bɛ yɔrɔ min na ni ne ma n jɔ n jɔyɔrɔ la a tɛ ɲɛnabɔ a bɛ ne ni Alahu cɛ fo ne ka taa so de ka taa muso sɛbɛ ka taa muso ɲini ka na dɛ ka n'o sigi i kun a diyara i ye o a ma diya i ye o ne bɛ na ni muso ye wa o bɛ sigi i kun fɛnɛ. Mama. Waati ninnu na. I bɔnda la waati ko ye tiɲɛ wa safo de la comme ko ti waatiw tɛ kelen anw man kan ka dumuni kɛ ko di. Ne kan b'a mɔ wagati de ma o a bɛ mɔ tuma jumɛn ne yɛrɛ kɔn ni b'o fɔ ne ye wa k'aw ka wagati ni anw ka wagati ala bannen don aw la yan dɛ nka ne ye min fɔ ne b'o kan dɛ. A ka haramu ni n taara a bila i kunkolo la ko ni muso de bɛ segin ka na min bɛna cɛlasigi kɛ e ye n fatɔma n sɛgɛnna o n b'a d'i ma wa i diya mi diya i b'a ta ne ko n buramuso b'e kun a san joli nin de a t'a san yɛrɛ dɔn hali ala ma taa denni kelen aw ma se k'o sɔrɔ. Ne tɛna sa ka sɔrɔ ne ma mɔden ye ya. Saya dun tɛ kɔnɔli kɛ dɛ. Muso furukun de i k'i mɔden sɔrɔ joona o tɛ kuma i da ni b'o fɔ ne o. N'Ala ni kira sɔnna a ma kɔni n'ale ma se ka mɔden ɲini ka di ne ma ne mana na muso kura min d'i ma o b'a sɔrɔ. Ani tile. Nse hɛrɛ sira. Ma. I bɛ lamɛnna. Ne tun bɛ sunɔgɔ la ni e ɲɛ de ya. Den wolobali yɛrɛ ka ɲininkali seliw bɛɛ la. Ma. A wolo sa n k'a bamu kɛ. Ma mun bɛ yen. Aw ta nege tɛ ne na koyi dɔ kɛra ɲajɛ bugɔli la koyi
caman ba yɛrɛ de kɛra o la sa an mako bɛ lakika de la sa Mao ni mun kelen de kɛ e la ni bɛ fɛ k'a dɔn ni fɛn kelen min k'i la de ni bɛ fɛ k'o de dɔn n mɔden de nege bɛ n na ne t'a dɔn ne b'a dɔn ma den tɛ ne bolo den bɛ Ala de bolo ni denw bɛ ne bolo sa ma sɔrɔ ne ye den sɔrɔ den tɛ ne bolo Fati e ni cɛ bɛ mankan wa a t'aw la o fana min bɛna n dabila aw da la wala hali ne ka wuli n ka taa n mago la o ka fisa ne ka n sigi k'aw ka kɔnɔso tɔmɔ kan ninnu lamɛn den bɛ Ala de bolo n'Ala min y'a sira k'a b'a d'i ma de ma ne t'a dɔn ne bɛna min kɛ ka den sɔrɔ e t'o dɔn den ko problème tɛ ne la o ne t'a dɔn ne bɛ den ko kɛ cogoya min na a problème bɛ ne de bolo wa ne t'o dɔn ne i tɛ n bugɔ sa wa ne kɔni t'o dɔn Fati ne ma f'i k'i nɛmɛ mais pas de mala ma bɛ ka kuma ko den ko kuma den ko ma den bɛ ne de bolo wa ne bɛ ɲininka den bɛ ne de bolo wa ma ne bɛ den di n yɛrɛ ma n'Ala ma den di kuma se kuma ne b'a karaba Filante si y'a f'i ye i b'i ba minɛ ba kɔnɔ cogo min na i ka m'a bonya ten n'a ye min fɔ o de ka ɲi o de don ne m'a bonya ni tini kana n se min tɛ ni tini kana o fɛnɛ kɛ i fɛnɛ k'a lajɛ dɛ ne ko o t'a to ne ka n yɛrɛ ta i sigi ka bɔ ɲɛma ne tɛ n sigi ka bɔ n ɲɛma ne tɛ n sigi ka bɔ n ɲɛma n kɔni bɛ ka n kanga da i ɲɛna den tɛ ne bolo a fɔ i m'a ɲɛna den tɛ ne bolo y'a mɛn Fare bɛ la fɔ ne bɛ kuma i bɛ kuma i tɔ ta ni nɛgɛla mankan ma a kan bɛn han yanni i ka baga bugɔli sisan ma dɛ bugɔli tuma tɛmɛna o ne bɛ taa n ka so kɔnɔ fɔlɔ N y'a f'i ka f'i maa ka ko ka gɛlɛn maa ka ko ka gɛlɛn maa kuma cogo dɔn i kuma cogo dɔn i k'i yɛrɛ minɛ n bila ka b'i bolo maa sɛbɛn Ala ka kow la i b'a to tan n'a dan ne ka balo k'a filɛ yɛrɛ bɛ ci ne ye fɛn bɛɛ f'i ye ka kɛ n bila kana magan i ka ko nege foyi de tɛ ne la n'a fɔra e ba de bɛ na yan nɔ kuma i ka n tɔɔrɔ ko den ko den bɛ ne bolo wa den bɛ ne de bolo wa a bɛɛ bɛ k'i sigilen ɲɛna i tɛ kuma ko ne ba de bɛ fɛn ka mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ la maa fana bɛ dama tɛmɛ dɛ ne yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min kɛ bilen fa bɛ yen nɔ kabini maa nana don o don problème ni don dɔw ta tɛ dumuni ko kuma ye don dɔw ta ye den ko kuma ye maa yɛrɛ ye o ye kuma de b'a da Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Maju Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ